ngana manga kota sasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzu ani batema sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mena yiri ko sa to ani lento so fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin kri aboto fin wuri chori ko likuru kle marakuru kono do ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko hotep hawni joni tuma damar ka josabati ka urki ka bamaga toma aw bani kan ga degede kologoto emotab dumia hawni senanga emission mandi kono emission na intitulé ko sondons la nature anga sunku yininga o nature de sunku ye bamanangana o la ka sunku yininga o korodore ka anyere yininga ka sunku yininga o korodore ka an lamini yininga o la mi fulida karama bamane bari samake ale me ko so promoteur na initiateur la karamo ini tuma amba an lamé jeglu be fo karamo kologoto imotep dumbia mbi re fo ko sebe mba fo kuni sene anga émission kono kuni jo kuni seme ko damare ka jo sambati ka urgi ka bamba ko ka twama ayo karamo ne foli temene ko biam na kuma anga sokono sogodoka sokono bagandoka bagamu ka chan febi ni soro siraka o ibitai ka fo zone rural dobe sigoro dobe region dobe ulu yɛrɛ ka sɔrɔ fan dɔ lelen do ala donc a fanga jamana in ko cɛncɛn fuga jamana do parce que sahara fan dɔ bɛ a kɔnɔ bon fan dɔ fana bɛ sahara dagolo la n'o ye sahel ye fan wɛrɛ bɛ gɛrɛ tukɔrɔ jamanaw la donc i b'a ye k'a fɔ kilima sugu min bɛ farafinna a bɛɛ dɔɔni bɛ mali la donc o kama i b'a ye bagan minnu fana bɛ yan ani yiri minnu bɛ yan comme an yɛrɛ y'a fɔ ko yiriw bɛ dugukolo kan fɔ bon baganw yɛrɛ fana bɛ dugukolo kan fɔ parce que banda ni fɛn minnu bɛ yen bagan mun bɛ ɲa yɔrɔ mun na donc n'a bɔra o yɔrɔ la dɔrɔn ni m'o condition créer ka d'a ma a ti balo quoi voilà donc an bɛ kuma saga kan bi donc bɛ ɲɛfɔli kan saga yɛrɛ a kolola mɔgɔw fɛ cogo di saga yɛrɛ a non scientifique an bɛ sɔrɔ k'a mode de reproduction ka dɔ fɔ o la donc ka taa se a sɔrɔ siraw ma sur le plan économique surtout économie rurale la saga jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc an bɛ ɲɛfɔli kɛ ayiwa karamɔgɔ o ɲininkali diyara n ye an bɛ kungo so yan tiɲɛ don bagan min b'an anw nagakɔrɔ yan n'o ye sagajigi ye a tuma ye sisan ye mais an y'a mara ka tɛmɛ ni mɔgɔ min ye saga tɔgɔ fɔ i m'a ye mɔgɔw ka teli k'a dɔn nka n'i ko ko saga in bɔra min u b'a fɔ ma san de i b'a fɔ ayi o bɔli ko tɛ dɛ anw ye saga yɛrɛ lakodɔn cogo di farafinna yan mɔgɔ caman bi jɔ o kan u t'a dɔn o cogo la ten bon an ye ɲinini kɛ an taara sɔrɔ k'a fɔ saga ye bagan ye min ye anw ka bagan ye bi an muyira k'a sɔrɔ yan mais an ka bagan tɛ sira dɔ fɛ o ye sira jumɛn ye o ye ko saga yɛrɛ nana bɔ bagan min yɛrɛ la o ye kungo kɔnɔfɛn de ye o wagati ka se bi ma k'a tɔmɔ ka bɔ o la k'a ladon ka n'a kɛ maramafɛn ye ko ka se san 9,000 ka se san 11,000 ma i m'a ye donc o ye tuma jan ye o ye k'a kɛ bagan ye i n'a fɔ ko mouton domestique i y'a ye o kɔrɔ de ye parce que an bagan bɛ so kɔnɔ an de y'a bɛɛ la kolo k'a kɛ so kɔnɔfɛnw ye n'o tɛ a bɛɛ de ye kungo kɔnɔfɛnw ye donc c'est comme si mɔgɔninfin kɛlen ka saga domestique ka se sisan ma c'est 10 000 à 9 000 ans 11 000 à 9 000 ans avant notre ère donc o mɛnna dɛ bon o bolo ma sisan o kɔrɔ k'ale bɔra yɔrɔ jumɛn n'an y'an ɲɛsin kɔrɔ yan fan ma n'o ye l'Asie de Sud-Est ye i m'a ye ko a ɲɔgɔn dɔ tun bɛ yen nɔ o tun ye kungo kɔnɔta ye o y'ale i n'a fɔ ale bɛnbaw de ye quoi saga bɛnba i m'a ye donc ni bɛnba bɛ adamaden na an fana b'a jateminɛ k'a fɔ bagan ninnu bɛnbaw b'u la quoi i m'a ye donc saga bɛnba de bɔra Asie orientale quoi i m'a ye donc sisan o de ye san 9,000 ka se san 11,000 ma o bolo ma sisan nanzaraw y'a ale tɔmɔ ka bɔ bagan tɔw la u y'a tɔmɔ k'a tɔgɔ da latin na ko Ovis eris donc Ovis eris ni an fana ye o ɲini ka taa ye k'a fɔ latinw de ka tɔgɔ dalen don saga y'a dama bagan de ye tiɲɛ yɛrɛ la koyi
a y'a dama bagan cogo min parce que n'i ko saga i y'a tɔmɔ ka bɔ ba la i y'a tɔmɔ ka bɔ misi la i y'a tɔmɔ ka bɔ so ni fali ni fɛn ninnu na saga y'a dama bagan de donc an taara sɔrɔ depuis o tuma olu ko dɔrɔn de ko saga u ka kan na o de kɛra Ovis Harris nka an taalen na kɔfɛ ka taa bɛnbaw lajɛ ka taa sɔrɔ mouton sauvage ninnu n'o ye kungokɔnɔ saga ninnu ye ka taa sɔrɔ o ka ca ka taa sɔrɔ fo saga suguya 1000 ani 400 ɲɔgɔn o de bɛ olu cɛla ye donc o ye espèces ye quoi sous espèces minnu bɛ espèce Harris la quoi ya a bɔra minnu na ani minnu fana b'ale jukɔrɔ n'olu bɛɛ ye sagaladegew ye ka taa sɔrɔ o ɲɔgɔn hakɛ dɔ de bɛ yen o bolo ma tuguni an tilala k'a ye k'a fɔ ale maralen nana kɛ bagan ye u ye min kisɛ lajɛ quoi ka a jate k'a ye ko bagan tɔw cɛla saga ka chromosome n'o y'a kisɛ ye ko sogololen don ni kisɛ misɛnnin 54 de ye n'an y'o ta k'o lajɛ k'o sanga ba ta ma ba ta ye 60 ye mais n'an y'o ta k'o sanga k'o kisi adamaden yɛrɛ ma o ye 46 23 ye fa ta ye 23 ye ba ta ye nka saga ta o ye 54 de ye donc o ka kan ka hakili ma jɔ dɔɔni bon sisan n'i ye o Ovis Harris nin ta k'a mara so kɔnɔ sisan anw bɛ ɲɛci jumɛn ni ɲɛci jumɛn sɔrɔ a la olu de yɛrɛkɛlen b'an bolo kungo sɔn parce que anw y'a mara a sogo kama an y'a mara a golo kama nka ɲɛci dogolen dɔ b'a la mɔgɔw tɛ min dɔn saga bɛ fɛn kisɛ yɛrɛkɛ k'a to ni sungun wɛrɛyali nin n'a bɛ fanga sɔrɔ n'o ye diversité biologique ye saga bɛ bo minnu kɛ bin ale sen bɛ binw cayali la kɔsa in na anw bɛ k'a ye ko bin dɔ bɛ ka tiɲɛniba kɛ an fɛ yan n'o ye sosofagalan ye a b'a to n'a falenna yɔrɔ min na i tɛ bin si caman ye yen quoi bon saga t'o dun mɔgɔ t'a dɔn mun na saga t'a dun dɛ nka saga kɔni tɛ sosofagalan dun ba de b'a dun parce que sosofagalan kisɛ kelen bɛ se ka ba 10 di ma n'a falenna mais saga bɛ binmisɛnnin minnu fɛ n'o ye musofin ninnu ni genibulu ni nɛrɛkisɛw ni fɛn minnu dun ka yala yala n'a ye begukisɛw a b'o de kɛ ka sunkun la c'est à dire k'a labɔ kosɛbɛ ni samiyɛji jiginna dɔrɔn o bɛ falen yɔrɔw la ka yɔrɔ lakuraya ka lawɛrɛya ka na ni kisɛ camanw ye ka don yɔrɔw la i y'a ye donc saga gɛnni ka ɲi kosɛbɛ saga sirili o ye o degunni ye quoi saga ka gɛn yɔrɔw la ka taga yala saga senɔba b'o la donc o ye fɛn fila y'an fɛ yan sahel kungo komi i ye sahel ko kuma fɔ a fɔlɔfɔlɔ ye nomadisme ye nomadisme kɔrɔ ka bagan gɛn yan k'a bɔ yen nɔ n'a ye wagatinin kɛ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka taa a labalo ye ka bɔ yen ka taa labalo yɔrɔ wɛrɛ ka bɔ yen ka taa labalo ye ka yala a bɛ fɔ tubabukan na ko transhumance donc c'est comme si ka ni faamu ka di bagan na bagantigi bɛ a gɛn ka taa yen awɔ ni faamu ka di i b'a gɛn ka taa yen n'a taara yen fana n'a a lawasara kosɛbɛ i b'a gɛn ka taa yɔrɔ wɛrɛ bon o ye a taamasiyɛn dɔ ye nka o sina fana a sen b'o la dɛ n'o ye sédentarisme ye bari sogo duman de b'a la quoi n'i y'a sɔrɔ ka koron yɔrɔ dɔ la ka wagatinin kɛ a b'a yɛrɛ sɔrɔ o ye sogo y'i bolo o ye golo y'i bolo o ye kolo y'i bolo nin bɛɛ ye mɔgɔ ɲafɛnw de ye quoi i m'a ye donc o de don mais sisan nɔ kungo so an ye saga mara yan nɔ an kɛlen na k'a mara a ye mun wɛrɛ lase anw ma o ye basigi de ye n'i ye nin fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ t'a faamuya kosɛbɛ quoi ni sagajigi min sirilen filɛ an kɔfɛ i mana bila sisan a bɛ taa yala baw ni fɛnw nɔfɛ wa a bɛ i t'a mankan mɛn nka n'i y'a don juru la dɔrɔn a bɛ weleli kɛ mun na sisan n'ale bɛ yɔrɔ la a bɛ yɔrɔ basigi de ne yɛrɛ ni n ka kungoso marali caman baara caman sen fɛ mɔgɔw b'a fɔ ne ko ne ka saga mɔnɛ siri ko bien ka sagajigi siri tɔgɔw b'u la quoi saga mɔnɛ sagajigi i bɛ tila ka dɔ fɔ an y'o la mais tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ yɔrɔ basigi i m'a ye donc an ka bagan mɔlɔma don an ka baara nafamama dɔ don min marali ka d'anw ye ni min bɛ mara saheli kɔnɔ wa a bɛ saheli kan fɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye sisan ko saga min filɛ nin n'u ko a ma ko Ovis Harris latin na n'o ye domestique nin ye u tilala k'a fɔ wala ko sous-espèce du Sahel ko hama i m'a ye Ovis Harris mais hama o ye i n'a fɔ saheli bagan bɛ cogo min na quoi i y'a ye saheli dugukolo ni saheli dumuni ni saheli a tile n'a fiɲɛ i y'a ye a n'a kɛnɛbaw o bagan ale nana dege o la fo ka kɛ anw bolo sisan i b'a fɔ bɔrɛ wɛrɛ tɛ nin bagan in na n'anw tɛ koyi k'a sɔrɔ a bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka sɔrɔ ka na se anw ka dugukolo kan yan nɔ ka sɔrɔ ka dege an n'a ka kolo ɲɔgɔn na i m'a ye voilà donc o bagan fasɔn dɔ de don donc ale b'an fɛ yan
a bɛ nin ɲa écologie la n'o ye sungun wɛrɛ yali kɔnɔna ye a bɛ nin sogo nin d'anw ma parce que nous a bɛ dun quoi bon u tilala ka n'a ye k'a fɔ ale de bɛ kɛ ka saraka caman bɔ i m'a ye saraka caman mun na an yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ sagako la sisan parce que san saraka de don nka o n'a ta bɛɛ saga b'an senkɔrɔ bamanan sarakabɔ ni fɛnw kama ɲɛ bɛ nin min na an kɔfɛ n'a sen ka jan o y'a kɛcogoya dɔ ye mais saga sen surun fana bɛ yen gere surunin ne ni saga yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ o ye an kɛlen na ka fɔlɔ ni mara ani an ka misi n y'o kuma fɔ k'a fɔ ko saga tɛ siran misi ɲɛ misi ka bɔ a ka jan de nka saga tɛ siran a ɲɛ ɔ ni a tɛ siran a ɲɛ o kɔrɔ k'u bɛ ɲɔgɔn jɔyɔrɔ dɔn sunkun kɔnɔna la bonya ni janya bɛ misi bolo sogo camanba b'ale bolo nka saga ka sagaya b'a bolo o ye jumɛn ye ni saga y'a kun tile min ma o de y'a ka kuntilenna ye ala kana n kɛ mɔgɔ saga ye dɛ parce que o kɔrɔ b'o yɔrɔ la i m'a ye ni saga y'i kuntilen fɛn min ma a bɛ taa o de ma misi n'a ka misiya bɛɛ ni sagajigi y'i kɔtɔrɔma bɔ ka n'a gosi a kun fulakɛ y'o ɲɛfɔ ne ɲɛna a ye ne ka misi ɲɔngiri a yɔrɔnin kelen n'a y'a gosi a ten na n'i taara misi faga yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ u bɛ fɔlɔ k'a gosi yan yɛrɛ de ka sɔrɔ k'a a ɲɔngiri ka sɔrɔ ka muru kɛ k'a kantigɛ bon sagajigi mana misi sɔrɔ k'a gosi yen dɔrɔn i b'a ye misi bɛ ɲɔngiri bon fulakɛ ko ne ma ko n ka n kɔlɔsi n ka n'u fila bila yɔrɔ kelen ko bari sagajigi bɛ se ka misi faga i m'a ye donc sunkun kɔrɔ ninnu bɛ ten misi ka bonya n'a ka janya saga n'a ka surunya n'a ka a jigiya naloma de don i m'a ye tuma dɔ la i bɛ mɔgɔw ye u b'a fɔ i ma ko e karisa i yɛrɛ kɛ maa ye sa ko kana kɛ saga ye nin ko in na sa kana kɛ saga ye mun na parce que saga mana kun tilen fɛn min ma o y'a ka kuntilenna ye dɛ mɔgɔ mana sɔn fɛn min ma n'i kɛra o mɔgɔ fasɔn ye k'a fɔ e sɔnna e tɛ ka a lajɛ yɛrɛ ka o ko ɲɛɲini a ɲuman k'a woloma u b'a fɔ ko i kɛra sagalamɔgɔ ye i m'a ye donc o bagan de don a bɛ fɛn dɔ yira anw na sunkun kɔnɔ tiɲɛ don an ka sɔn ka tugu mɔgɔ kɔ o ka ɲi n'i yɛrɛ ye mɔgɔ ye min sɔnna i ka ko ma ka tugu kɔ a b'i lafiya nka n'i y'a kɛ sagaya ye o kɔrɔ k'a fɔ a ɲuman n'a juguman fɛn o fɛn mana bɔ o bɛna e sɔrɔ ye e b'o bɛɛ la o tuma na an b'an yɛrɛ ɲininka sunkun kɔnɔ an b'an yɛrɛ tanga fɛn dɔw ma quoi i m'a ye wa. Mode donc an tun bɛ ka kuma saga yɛrɛ ka c'est-à-dire le symbolisme autour de saga généralement n'a fɔra ko mɔgɔ ye sagamɔnɛ a kɔrɔ de a tigi ye naloma ye naloma a kɔrɔ de c'est-à-dire mɔgɔ mun ye i b'a fɔ mɔgɔ gamu kelen i b'a fɔ mɔgɔ mun i b'a fɔ n'i ko sisan ko an ka taa in n'o y'a sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ ɲɛsinnen don yan fɛ dɔ ɲɛsinnen don fɛ dɔ ɲɛsinnen don yan fɛ bɛɛ ka kan k'a dɔn de tagafan ye mun ye k'a ye minɛ mais n'a fɔra an ka taa o mana kɛ k'e ɲɛsinnen to fan ma e ye minɛ ye ten yɔrɔ o fana ma nɔgɔn dɛ o la an fɛ sa wala komi ale b'a kun biri dɔrɔn ka taa donc o la an fɛ sa ni mɔgɔ min kɛra dɔrɔn ale t'i ko ɲuman n'a kolowoloma ko mana k'ale diɲɛ ko ye dɔrɔn walima ale mana faamu dɔrɔn pawu ale b'a la wa ale t'a tiɲɛnima yɔrɔ ɲini ale t'a nafa n'a kɔlɔlɔma yɔrɔ ye donc ko mana bɔ a la yen tuma mun na ale bɛ sɔrɔ ka kule daminɛ sa voilà a bɛ fɔ ka taa o sira de fɛ mais i bɛ se ka mun fɔ saga yɛrɛ ka reproduction kan voilà saga ka reproduction na a bɛ muyi ni saga mara saga bɛ se ka woloko 2 k'i ye san kɔnɔ i m'a ye a bɛ se ka woloko 2 k'i ye san kɔnɔ cogo di n'a wolola nin san na ka tila ka lajɔ o san kelen kɔnɔ a bɛ kelen wɛrɛ d'i ma quoi bon kuma dɔ la ni saga muyira san daminɛ na a bɛ se ka muyi tuguni san laban na nka ale gɛrɛlen tɛ i n'a fɔ kalo 6 i b'a fɔ ba mais ale bɛ taa kalo 7 kalo 8 fo kalo 9 yɛrɛ sisan saga bɛ se ka 1 sɔrɔ saga bɛ se ka 2 sɔrɔ nka ni saga sera 3 ma o y'a donnen dagabana sagaw kɔnɔ quoi an y'a mɛn ko saga dɔw delila ka taa fo 4 yɛrɛ saga 4 o ye ko n'a kɛcogoya ye i m'a ye bon saga bɛ mara fana a cayali kama ani a balo nɔgɔyali kama bari a bɛ yala yala k'a yɛrɛ balo a yala yala tɔ la a bɛ nafaba de ɲa sunkun ye a bɛ nɔgɔ kɛ yɔrɔ la a bɛ kisɛ kɛ an y'o fɔ bon sisan saga tɛ mara dɔrɔn a sogo n'a kolo n'a a bu ninnu kama a bɛ mara a golo fana kama ani a si min b'a sanfɛ saga dɔw b'anw fɛ yen saheli kɔnɔ yan nɔ o bɛ kɔrɔnfɛ sangaw la u b'u yɛrɛ si di de n'u y'u si di u b'a parata i b'a fɔ kɔɔri bɛ parata cogo min na k'a yɛlɛma k'a kɛ fini ye donc économiquement bagan don anw sera k'a don a tɔnɔ bɔ sira caman de fɛ i m'a ye donc o saga fasɔnw bɛ yen bon o saga minnu si bɛ caya fana i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ marala yɔrɔ minnu na o ye sumayama yɔrɔ de ye
a bɛ kalaya tile fɛ dɛ mais sumaya ba ma yɔrɔw fana de don pour que ni bagan dalen don a ka se k'a yɛrɛ makaran si nin bɛ caya o cogo la ten i m'a ye k'a fɔ ko anw fɛ yan sahel la ko bagan mɔlɔma tɛ saga ye o ye fili ye an bɛ tɔnɔ bɔ sira caman de sɔrɔ a la nin bolo ma ten voilà hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ sur le plan économique i y'a fɔ cogoya min na yiriwali sira parce que nafolo parce que an ye a fɔ nafolo bagan nafolo bɛ yen donc o la bagan dɔ fana mun fana bɛ bugun an fɛ yan mun fana bɛ ɲa an ka yɔrɔ caman na wa i b'a ye k'a fɔ dɔw ka banaya yɛrɛ sigilen don ale bagan in nafolo ka saga nafolo kan i y'a fɔ cogo min golo in bɛ kɛ fɛn caman ye gere ni tɔɔrɔ ninnu ɲaci b'olu la wa i y'a fɔ cogo min si in fana yɔrɔ dɔw la yɔrɔ minnu sagaw si ka bon u bɛ si di bon an yɛrɛ fɛ an ka yuba saga ninnu olu bɛ se ka olu bɛ fɛn voilà donc an fɛ saga suruninw bɛ sagajanw bɛ a fɔ a dɔw bɛ ko balibali fila saga voilà y'a ye donc olu bɛɛ b'a la quoi ne bɛ ka baganw tɔgɔ lamɛn kuma dɔ la n'i ye saga fɔ dɔrɔn i bɛ kuma caman mɛn mɔgɔw da bon peut-être an fana ka kan ka wolomali kɛ k'a dɔn jinɛ sagajigi bɛ yen an ye mɔgɔw ye k'o fɔ ko jinɛ sagajigi parce que sagajigi min jɔlen bɛ mɔnɛma don quoi kuma dɔ la u b'a fɔ fana ko saga mɔnɛ ko min bɛ mɔnɛ bɔ quoi donc min bɛ mɔnɛ bɔ kuma dɔ la u b'a fɔ sagajigi fana i m'a ye ka olu tɔmɔ ka bɔ a la mais i bɛ taa sɔrɔ fana saga kɔlɔmaw bɛ yen quoi saga bilen saga fin saga jɛ saga kanfin saga kanjɛ saga tɔrɔn jɛman ni finman ninnu a ko caman b'a kɔnɔ quoi i m'a ye a karamɔgɔ donc n'anw ye nin fɛn nin ta k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka bagan min lajɛ a donna an ka mɔgɔya la a sen b'an ka ko caman na o tuma na an k'a minɛ ni fanga ye an ka ɲɛnamaya kɔnɔ quoi voilà hakili la i y'a fɔ cogoya min na sagajigi bɛ fɔ sagamɔnɛ bɛ bɔ yɔrɔ tubabukan yɛrɛ la an b'a fɔ sagamuso o de ye brebis ye la brebis français la donc an b'a fɔ sagajigi o ye ça c'est le bélier français la donc an b'a fɔ ko sagadenni ça c'est l'agneau français la donc a bɛ taa ten de donc i y'a fɔ cogo min saga ka gestation c'est comme si ni sagamuso ye kɔnɔ ta à peu près 5 mois à peu près plus ou moins 5 mois a b'o de kɛ ka den wolo n'a ye den wolo i y'a fɔ cogo min ni saga jiginna san daminɛ na bon den bɛ kalo 6 sɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ o bɔra a yɛrɛ la donc a bɛ se ka kɔnɔ ta ka jigin san laban na tuguni voilà o bɛ se ka kɛ donc en tout cas bagan mun don an fɛ a bɛ kɛ ko caman kɛ i yɛrɛ ye jinɛ sagajigi ko fɔ dɔw parce que dɔw ka sigifɛn olu bɛ o sɔnniw kɛ ni saga ye donc olu y'o tɔgɔ yɛrɛ da saga la ye ko jinɛ sagajigi n'o tɛ saga bɛɛ kɔni ye sungu kɔnɔ sagaw don anw yɛrɛ bɛ tɔgɔ dɔw da la ye ka bɛn an ka faamu cogo ni a tɔnɔbɔ cogo ma an bolo o fana o bɛ ɲa donc a yira dɔrɔn k'a fɔ sungun kɔnɔ c'est à dire fɛn fɛn bɛ nafa b'a bɛɛ la tɔnɔ dɔ b'a bɛɛ la donc a bɛɛ n'a minɛn de don an bolo anw saraka ni ko dɔw la i b'a ye saga t'a dɔw la mais an ka ko yɔrɔ dɔw la saga b'olu la saraka sira fɛ a bɛɛ n'a kun don a bɛɛ n'a nafa de don donc an ye dɔ fɔ valeur marchande kan n'est-ce pas d'accord donc voilà an bɛ fili ka dan yan ko yaman dɔn triple hotep ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko tema sunzun ani batema sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani lenshima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin kri a boto fin wuri chori o ko likuru kle marakuru kono don ko li jurumani ko li barama dans ko ni ko